bolen no anani wati kɛrɛnkɛrɛnnen na yasa k'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ nefsivi jabarani sanfɛ ni aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoniya minnu sɔrɔla aw ka jabarani so fɛ ka bɛn bi araba ma novembre kalo tile 11 san 2020 olu bɛna boli fɛn minnu kan bakurubaya la o ye an ka jamana kuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ni bɛɛ ko a ma ATT ale ka fatuli koɲɛw ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ association des chaînes conventionnées et éditrices de services olu kɔni taara bɔ CNCM maw ye n'o ye Centre national de la cinématographie du Mali ye dakuruɲɛ kelen CNCM min bɔra o la an bɛna o fana da aw tulo kan ka fara nin kunnafoni bakuruba fila ninnu kan kunnafoni dɔwɛrɛw b'an bolo ka lase aw ma bi su in na a y'aw danse sɔni an bɛna don olu walawalaliw kɔnɔna la. Manaw aw bɛɛ ni su kokura a y'aw danse aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲɛ 11 tɛmɛnen kɔfɛ ACESI ni o ye kɛnyɛrɛye jabaraniw ka jɛkulu ye jɛn dilen don minnu ma ka baara kɛ olu ka ɲɛmaa n'u ka dankanw olu kɔni ye ɲɔgɔn cɛ ni k'u kunda CNCM kan ni o ye Centre national de la cinématographie du Mali ye olu ye cakɛda ye min sigilen don Mali jakow bɛɛ kunna u taara bɔɲɔgɔnkɔ min kɛ yen nɔ min bɔra o la a kɛra ka da kun min kan ACESI ɲɛmaa ni o ye Sori Kaba Jakite ale ye fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye o bɛɛ kan an k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. CNCM ye faso ka cakɛda ye cakɛda min ɲɛsinnen don fɛn caman ma mɔgɔw b'a ɲina k'a fɔ film ko tasira dɔrɔn don mais tiɲɛ yɛrɛ la n'i nana CNCM la ka na lajɛ u bɛ baara min na i b'a dɔn k'a fɔ sinima bɔ dɔrɔn tɛ i bɛ ja fɛn fɛn ɲini n'i yɛrɛ tanganiyalen don k'a fɔ k'a jaw tɛ sɔrɔ tuguni a bɛɛ bɛ yan Mali ja fɔlɔfɔlɔ yan'an m'an ka jabaraniw sɔrɔ n'a bɛ fɔ ma télévision même national a jaw a bɛɛ bɛ olu de bolo yan donc n'anw ye kɛnyɛrɛye télévision so a ka kan an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka na foli bila a ɲɛmɔgɔ ba la ka conseil ta k'a lamɛn parce que mɔgɔ min don télévision ko ta sira la mɔgɔ dogolen tɛ débat anw ka dɔgɔn anw b'olu de lajɛ télé la a ye mɔgɔ caman inspiré a ye télévision baara diya mɔgɔ caman ye n'a kɛra k'a fɔ k'ale de ye nin baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye bi a ka kan ka na a ka dɛmɛ ɲini ka hakili jagabɔ kɛ n'a ye min bɛ se ka to a bɛ bilasirali kɛ an ye an k'a dɔn jabarani ninnu télévision so ninnu bɛ se ka baara sugu jumɛn kɛ ni Centre national de la cinématographie an k'o dɔn an ka dɔn Centre national bɛ jɔda min na télévision so bɛɛ k'o dɔn ne min yɛrɛ ye télévision so ɲɛmɔgɔ ye bi jɔnko ala ne bɔra fɛn caman kalama ne yɛrɛ tun t'o kalama donc o b'a jira k'a fɔ ne fana kelen tɛ i b'a sɔrɔ ne ni ɲɔgɔnna caman de bɛ yen a ka kan an ka na nin ye tagama kunfɔlɔ ye an ye min ye yan an tɛna mɛn tuguni n'an mana tuguni n'u ka sigi ka hakili jagabɔ wɛrɛw kɛ ka baara dɔw boloda min bɛ se k'a to an ka télévision so ninnu k'u minimini u ka sinimaw ma n'i bɛ sinima ko fɔ i bɛ na yan hali ka jaw ta dugu kɔnɔ autorisation mɔgɔ caman t'a dɔn nka olu de b'a di mɔgɔ tɛ wuli i kunfɛ tɛ ka ja ta sariya de b'a la o sariya so o papier bɛ bɔ so min na o y'olu fɛ yen donc o n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔw t'a dɔn a ka kan an ka na ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se k'a to an bɛ bɔ fɛn caman kalama an ka baaraw waleya min bɛ se k'a to an télévision tigiw fana an bɛ se ka bɔ dibi la ka se ka an ka film i b'a ye an b'an ka filmw lajɛ télésobaw de kan diɲɛ télésoba wɛrɛw chaîne étrangère n'an voyagera an bɛ t'u ka cinéma so la an b'an ka production ye mais o production ninnu bɛɛ bɛ réaliser yan de yan mɔgɔw de b'a kɛ yan minɛnw de bɛ don a la yan baarakɛlaw de b'a waleya donc vraiment ne nisɔndiyalen don n y'o de fɔ directeur ɲɛna ne ka journée gagnera bi parce que n ye fɛnw ye très honnêtement n natɔ n kun m'a dɔn k'a fɔ n ko n bɛna olu sɔrɔ yan donc nisɔndiyalen don fo dan t'a la quoi donc n dalen b'a la k'a fɔ don n'a nata la inchallah an bɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ.
An ka jamana kɔnɔna la jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Sasakawa olu maaw ye hakili falen kɛnɛ sigi yaasa k'a lajɛ subahana mansin kuraw n'an k'u ma technologie olu sen bɛ se ka don cogoya min na Mali sɛnɛko la ni k'a yiriwa u ko n'o ɲɛnabɔra o bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman babɔ baloko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔna la ani fɛnɛ ka maaw dɛmɛ se bɛrɛ tɛ maa minnu ye. Kani Sisoko, Kadija Kulibali ale ni Tijani Sidibe olu tun bɛ hôtel Salam na kunu. Sasakawa ye ONG min ye Japon mɔgɔw ka ONG de don. U bɛ baara k'an fɛ yan nɔ depuis kuma jan. U ye baara daminɛ fɔlɔ siko kan. Ni mɔgɔ min b'a dɔn u b'a fɔ ma ko kaba min ko denba ɲuman olu de y'a don an fɛ yan nɔ a siɲɛ fɔlɔ. Wa nana y'a donné fɛnɛ a kɛra sababu ye ni ka dɔ fara sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ kan. Y'a dɔn an ka kaba yɛrɛ la an kun tɛmɛ tonne 3 tonne 4 hectare 1 na. Mais olu nana n'a ye ka sama ka se tonne 6 fɔ tonne 7 hectare la. O kɛra tare min y'an ka sɔrɔ caya kosɛbɛ. Nka sɔrɔ in kɛlen kɔfɛ fɛn wɛrɛw nana bange minnu ye an yɛrɛw ka haminanko ye. Ni sɔrɔ kɛra il faut que sɔrɔ in a ka se ka feere de k'a kɔ falen fɛn na mɔgɔ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. Donc sumanw bila yɔrɔ ko o problème nana poser. Bon an y'a ye fɛnɛ an ka suman tigɛ ninnu na a caman de b'i perdu parce que n'i y'a jateminɛ n'i ye tonne 100 sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ tonne 30 ɲɔgɔn na o kɔni perdu la a sababuya kɛ tigɛli cogo ani i b'a baara cogo min na donc u nana commencer k'u ɲɛsin o fɛnɛ ma pour que ka machine dɔw di an ka mɔgɔw ma minnu bɛ se ka cɔ ni an ka sumanw sera a bɛ dɔ bɔ a perdu la parce que fɔlɔ an ka mɔgɔw bɛ an ka suman ninnu caman gosi duguma de bon a bɛ gosi yɔrɔ minnu na caman bɛ to dugukolo la dɔw yɛrɛ bɛ perdu a n'a jacogo a n'a garder cogo bɛ kɛ sababu ni caman bɛ cɛ donc u nan'u ɲɛsin o baaraw ma sisan kɔni u ye plan dɔ dilan min kan ka kɛ 2019 ani 2023 ni Ala sɔnna a ma o fɛnɛ de bɛ lajɛ la o kan ka lawaleya cogo min na pour que an ka haminako ye cogo min na olu bɛ se ka taa u yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ fo ka groupe dɔw sigi minnu n'olu b'u ɲɛsinna mansin ninnu baaraliw ani mɔgɔw mago bɛ fɛn minnu na u ka baara seliw ma bon n'an b'a fɔ o ma centre de prestation de service privé bon olu minnu sigira n'olu ni sɛnɛkɛlaw bɛ baara kɛ la a kɛra sababu ye sɛnɛkɛlaw mago bɛ fɛn o fɛn na i bɛ se ka a ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ donc u ye mɔgɔ caman fɛnɛ kalan mɔgɔ kalanta ninnu na non seulement sɛnɛkɛlaw b'a la mais n yɛrɛ ka bilasirali ka service min an n'a fɔ o ma directeur national de l'agriculture u y'o mɔgɔ caman kalan bon u nana université ni école minnu n'olu fɛnɛ bɛ mɔgɔ kalan ka taa sɛnɛko sira fɛ u nana dɛmɛ kɛ o siraw fɛ bon o kɔni na u ni université ninnu bɛ baara kɛ u ni IPR bɛ baara kɛ centre de Samanko ani Mpesoba u n'olu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ mɔgɔw kalan minnu n'u ka dɔnni tun ye dɔnni fitinin ye pour que k'u layɛlɛ sanfɛ. Ka baara kɛ ka sɔrɔ yiriwa ayiwa o dɔrɔn tɛ se ka dunkafa sabati an ka jamana kɔnɔ o dɔrɔn tɛ se ka cikɛla bɔ nɔgɔ la an ka jamana in dun sigilen don cikɛ de kan donc Sasakawa y'a jira k'a fɔ a ye baara kɛ yɔrɔ minnu na ka kɔrɔ a yera k'a fɔ olu ka sɔrɔw yɛlɛnna gɛlɛya nana ye o la n'o ye masintanya ye i n'a fɔ gosilikɛlaw ni nettoyalikɛlaw ni décortiqueuses donc o hukumu kɔnɔna na Sasakawa nana a baarakɛ bolo yɛlɛma ka ɲɛsin sɛnɛ kɔfɛ baaraw fɛnɛ ma donc machine caman bɛ yen nɔ an bɛ cikɛlaw dɛmɛ ni a ye k'a daminɛ 2010 la ka na se fo sisan ma a baara minnu kɛra o hukumu kɔnɔna na donc an bɛna hakili jagabɔ kɛ o de kan bi an ni partenaires bɛɛ lajɛlen ayiwa cikɛlaw bɛ salle in kɔnɔ yan bi ayiwa minnu bɛ baara kɛ machine ninnu na olu dɔw bɛ salle kɔnɔ yan ani an ni minnu partenaire technique financier minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu dɔw fana bɛ salle kɔnɔna na yan donc an bɛna hakili jagabɔ kɛ o de kan bi k'a lajɛ Mali yɛrɛ cikɛ sɛnɛ kɔfɛ baaraw yɛlɛma mun bɛ se ka don a la walasa halisa dunkafa ka se ka sabati c'est-à-dire tiɲɛni mun bɛ kɛ sɛnɛ kɔfɛ n'an b'a fɔ o ma perte après la récolte o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na.
Ben sabati lakɔliso n'an ko a ma école de maintien de la paix Alioune Blondine Beye o kɔnɔna la baaraboloje ISEL 008 o maaw ye kɛnɛ sigi o min senfɛ u ye u ka jateminɛ baara dɔw jaabi jira ɲɔgɔn na o kɛra u ka lakɔli kalan dɔ bannen kɔfɛ o lakɔli kalan t'u bilalen no hakilijagabɔ min kɔnɔna la o ye ko bɛɛ k'i cɛsiri bɛn sinsinni la fɛsɛfɛsɛli jɛlenw kɛra an ye Aminata Daɲɔn Ma Tarawele ale ni Umar Tarawele fɛ ka b'u ka sɔrɔlenw na kunungo tarata EMP cours kɔnɔna la. Ni projet in hakilina ɲuman bɔra Search for Common Ground cakɛda de la min kɔnɔna na u ka laɲiniw kɛra bɛn ni kelenya minisiriso maaw kalanni ye taabolo damadɔ la min b'a to u bɛ se ka kɛ basigi ale ni kelenya sababu ye kɛlɛɲɔgɔnma fila ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani ka dɔ fara u yɛrɛ ka dɔnniya kan o hukumu kɔnɔ. Ani ministère de la réconciliation ye projet dɔ kɛ kalo 16 o projet tun bɛ ka ministère de la réconciliation mɔgɔw kalan k'u kalan kɛlɛ bancogo la parce que an ka faamuyali la mɔgɔninfin fila ka kɛlɛ o tɛ baasi ye min ye baasi ye ka kɛlɛ kɛ ni violence ye donc violence in de anw tɛ s'o ma donc an y'u kalan pour que kɛlɛ ka se ka ban mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu parce que ɲɔgɔn faamubaliya de bɛ na ni kɛlɛ donc an ye ministère mɔgɔw kalan u ka se ka hadamadenw ka se ka ɲɔgɔn faamu parce que min bɛ an fara ɲɔgɔn kan o ka ca ni min bɛ an bɔ ɲɔgɔn na ye donc an y'u kalan u ka se k'a faamuya min bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u k'o yɔrɔ ɲini min fana bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na u k'o yɔrɔ ɲini donc min b'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka o de don ba la pour ka se ka kɛlɛ ban donc o formation an y'a kɛ région bɛɛ kɔnɔ ka taa Mopti région Gao Sikaso Menaka Kidal donc an y'olu bɛɛ former. Formation bɔla mun kan fɛn fila dɔrɔn de don an b'a fɔ min ma ko transformation de conflit ale ni médiation. Transformation du conflit ye fɛn ye a ɲinina k'a ye que ni mɔgɔw bɛ kɛlɛ la ni mɔgɔw bɛ mankan na ni fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka comportement o sen fɛ a bɛ na ni violence ye ɲɔgɔn faamuyabaliya o de y'a caman ye donc anw bɛ baara dɔ kɛ n'a b'a fɔ o ma transformation de conflit k'a fɔ ko conflit a tɛ ban conflit yɛrɛ tɛ fɛn banta ye conflit yɛrɛ ka ɲi yɛrɛ a ka ɲi mɔgɔw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o fɔ ɲɔgɔn kɔ ye a b'o yɛlɛma k'o bayɛlɛma k'o kɛ sababu ye mun b'a to mɔgɔw ka sigi ɲɔgɔn fɛ ale n'o ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye cogo min na n'i ye mɔgɔw ye o tɛ bɛn ko la c'est que ko dɔ de bɛ min man ɲi o ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn in min man ɲi dɛ o kan k'a ɲini k'a dɔn o ye min bɛ k'o bɔ ɲɔgɔn na mun bɛ k'o bila ɲɔgɔn na n'o sera ka dɔn bɛɛ y'a dɔn intérêt min bɛ yen ou bien ka besoin min bɛ yen n'o taara en charge comme ça a ka relation bɛ kɛ dans la vie donc transformation de conflit bɛ en permettre ka taabolo wɛrɛ di mɔgɔw ma u ka sigida kɔnɔna na ani u ka baara kɛcogo la filanan ye min ye o médiation ye ni mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na ni kɛlɛw bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ wele walasa i ka taa kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a fɔ ko médiation mais a bɛɛ tɛ médiation ye donc an y'o fɛnw de o b'a fɔ cogo min na farafasiya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw la e b'i wele de walasa i ka taa a ɲɛnabɔ o tɛ médiation ye médiation de b'a to i bɛ taa ka fɔ ka bɛn kiri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ de bɛ solution sɔrɔ o yɛrɛ ye n'o fana ma ɲɛ fana kuma dɔw la i bɛ arbitrage kɛ komi an bɛ min kɛ an ka so ni dɔgɔnin ni kɔrɔ kɛlɛla fa ou bien ba b'a wele k'a fɔ a di yan b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ parce que on pense que min b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ ale b'a dɔn min de don a b'a dɔn min ta kan ka kɛ min ye o bɛ kɛ ou bien négociation fana bɛ se ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ tɛ se ka kɛ médiation ye an b'a fɔ o ma mécanisme alternatif de résolution de conflit. Baara o baara gɛlɛyaw bɛ a la i n'a fɔ nɔgɔyaw fana bɛ a la. Nɔgɔya min donna la a kɛra kalan kura ye ministère expertw bolo parce que anw ka baara in kɛcogo la anw bolo ɲɔgɔn faamubaliya tɛ baasi ye parce que n'i ye mɔgɔw bila ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ka hakilinataw tɛ kelen mɔgɔ minnu ka diinɛw tɛ kelen mɔgɔ minnu ka ladamu tɛ kelen olu ka bila ɲɔgɔn na o ye diyagoya ye mais min tɛ diyagoya ye o ye ka vraiment u ka kɛlɛ kɛ jusqu'à ce k'u ka fɛnw ta ɲɔgɔn kama donc ministère mɔgɔw u ye o kalan in faamu pour que ka vraiment kɛlɛ ka se ka kɛ mais baasi kana don la donc u y'o faamuya donc o kɛra anw bolo nɔgɔyaba ye gɛlɛya min kɔni sɔrɔla la o kɛra coronavirus bana in nali ye
parce que coronavirus bala nalen an obligera ka baara jɔ kalo 3 donc o kalo 3 in na fɛnw sumayana dɔɔni mais ala ka fɛn na o kalo 3 in banna an ye baara daminɛ o de kɛra gɛlɛya yɛrɛ ye. Basigi tɛ sabati fo jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn kelen ma ka kunkilenna kelen ta. Search for Common Ground ka nin kalanbolo hakilina in bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ an ka jamana fɔɲɔgɔnkɔw la. Kɛrɛnkɛrɛnniyala jamana camancɛ bolo ale ni kɔrɔyan fan fɛ o yɔrɔ minnu na tajurusaraw ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ. Kunnafoni nasiraw la semasi mɔgɔw olu kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ kunungo tarata novembre kalo tile 10 yaasa k'a jira jɛma la k'olu bɛ jamana marabagaw k'u kɔkɔrɔma don yaasa camancɛ fanga ale ka tɛmɛ lahalaya ɲumanw kɔnɔna la. Walawalali jɛlen ani fɛrɛfansiyalenw kɛra an ye Isa Kawjin fɛ ni ale ye semasi maaw ka ko ɲɛnabɔbaga ye Kani Sisoko ale ka kuma galama la an k'a ka kɔrɔfɔ lamɛn. Semasi ye kulu min ye politiki tɔn don. A ka laɲini ye fɛn min fana ye o ye ka transition lafasa. Transition lafasali tɛ jajiri fasa ye. Transition lafasali ye maliyɛnw de bɔra ko yɛlɛma ka kɛ. Yɛlɛma tɛ dɔwɛrɛ ye o ko fanga maracogo kun man ɲi fanga jugu don. Ka fɔ lakana ka nɔgɔ sabati. Ka fɔ kalanko ɲɛ ka sɔrɔ la. Ka fɔ jamana minnu y'a kunu k'a fɔnɔ. Ka fɔ jamana ayiwa a kalata ka kɛ danaya la. Ka fɔ musow ni denmisɛnninw ka hakɛ ka d'u ma. O kuma nin de tun ye sigi kun ye ani fana k'a fɔ an bɛna bureau minnu sigi n'o ye semasi bureau ye min bɛ sigi Bamako ani min bɛna sigi jamana kɔnɔ n'an bɛ taa o yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ semasi hakilila ye min ye transition dɛmɛni na o tɛ tɛgɛrɛ fɔ ye o ye n'an ko k'u ka aider les autorités de la transition c'est pour la réussite de la transition n'i ye jamana kalifa maa min ma n'i y'i sigi k'a lajɛ n'a coronna a tɛ f'i kɔ o an ko bandaw dɛmɛni tɛ tɛgɛrɛ fɔ ye. Mokhtar Wane dɛmɛni tɛ tɛgɛrɛ fɔ ye Assimi Goïta dɛmɛni tɛ tɛgɛrɛ fɔ ye o ye min ye min ka ɲi k'o fɔ mɔgɔw k'o faamu min ma faamu k'o ɲɛɲini min yɛrɛ man ɲi an k'u dɛmɛ k'a tila parce que k'a fɔ i bɛ ka gɛnna ka bɔ fanga la jamanadenw de y'a gɛn mɔgɔ si personne n'a regretté son départ maintenant les gens regretteront si la transition échoue et nous allons pas nous asseoir k'an bolo d'an sen kan transition ka tiɲɛ parce que transition ye camancɛ fanga ye nous avons dit que bandaw kumana siɲɛ kelen mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ ale tɛ dɛ a ye kuma min fɔ a kumana siɲɛ 2 mɔgɔw ko a ma ɲinɛ a ka fɔta kɔ a ka kuma jɔ qu'il agit dans les faits minnu ye jamana kunu k'a fɔnɔ y compris civils et militaires minnu bɛ yen ni siga kelen n'u la k'u bila justice ka bolo kan y compris certains syndicalistes les dossiers nous le savons maintenant si on veut faire plaisir ou bien dire que on est dans un état de droit alors on va bouffer le pays. Mais état de droit ye jamana bali u kana jamana attaquer fo Segu wa fo Ɲɔnɔ fo Farabugu o bɛ fɔ don o don mais droit t'olu bolo pourtant tout le monde s'est mis c'est vrai nous compatissons à cela k'a fɔ jamana lakana gɛlɛyara fo ka s'u ma o sɛnɛkɛla minnu bɛ yen o population minnu bɛ yen gɛlɛya minnu b'u kan hali yan nɔ a y'a lajɛ Garaba la Bamako yan mɔgɔw bɛ yen nɔ déplacés ni réfugiés ninnu bɛɛ ka hakɛ don k'a fɔ an ma jɛ n'a ye o mais pourtant parce qu'ils sont pas fonctionnaires de l'État. Alors, est-ce que c'est une raison qu'ils n'ont pas de droit? Ils ont le droit de vivre, le droit d'être dans des conditions. Alors, si tout le monde doit demander qu'à faut nimbe ninga dima à un laps de temps, alors qu'il y a combien ça on là, il y a un terme qui me permet de parler de grève générale. Pour moi, je l'ai dit, il y a faut de prendre un décret patriotique, de suspendre les grèves pendant la transition, et nous allons soutenir pour soutenir ça. Ni min bɔra o b'an sɔrɔ an ɲɛ mais ni si bandaw s'assument on va les soutenir. An filɛbagaw an ka bi kunnafoni bɛna kuncɛ ni min ye o ye i n'a fɔ an y'a fɔ ye kunnafoni daɲɛ kumabaw la togoya min na a dogolen tɛ maa si la ko malidenw cɛ fara muso kan denmisɛn ani mabakɔrɔ bɛɛ dusuma kasilen don ka sababu kɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ni bɛɛ ko a ma ATT ale ka taɲali ye n'o kɛra kunu tarata novembre kalo tile 10 Turki jamana sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Istanbul. O hukumu de kɔnɔna la an ka kunnafoni ɲinina olu kɔni taara ni ka taa bɔlɔn kɔnɔna la ka maaw ɲininka a ka baarakɛlenw na u ye jaa minnu sɔrɔ an ye an ka jɛ an k'o lajɛ. D'abord, il faut dire quelque chose. Certains de mes Koulibaly vont dire mais ce type-là il parle trop de lui. Mais je le fais uniquement pour le gêner. Mais le problème. A tɔgɔ ye Amadu Tumani Ture. Bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ATT. Mali jamanakuntigi kɔrɔ don.
A bangena san 1948 Novembre kalo tile 4 Mopti mara la Wayekina. A ye a ka dugumakalanw bɛɛ kɛ o yɔrɔ la sani a ka na Bamako. A donna sɔrɔdasiya kalan na ka kalan caman kɛ URSS ale ni Faransi jamana kan san 1984 san na. San 2001 a ye sen bɔ sɔrɔdasiya baaraw la walasa ka kɛ politigima ye ka kɛ jamanakuntigi ye san 2000 ale ni 2 kalafiliw la fo ka taa se san 2012 marisi kalo ma. O san 10 baaraw kɔnɔna la a baarakɛɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ ko olu ma tigɛ a la. A fatura kunun tarata Novembre kalo tile 10 san 2020. Ni k'i bɛ kuma ATT kan i tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni de fɔ a kan. ATT ye misali ye. Kira tɛ na tuguni sayibaw olu bɛ yen. Mais bunadamaden i mana kɛ cogo o cogo an si dafalen tɛ. Defoni dɔ bɛ sɔrɔ. Mais n'i ko i bɛ ATT ta k'a lajɛ a ɲuman de ka ca n'a a juguman ye. Donc ATT tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min Ala ye sabali ni muɲu Ala y'a kalifa a la. Ala t'o di bɛɛ ma dɛ. O ye Ala yɛrɛ ka kumakan ye. O tɛmɛnen kɔfɛ jamana in a kanu tun bɛ ATT la. Maliyɛnw b'o dɔn bi. Maliyɛnw n'o dɔn sini fana. Ka sababu kɛ a ye baaraw min ɲɛsin jamana in ma. A ye ŋaniya ɲumanya min ta ka ɲɛsin jamanadenw ma. Bɛɛ bɛ dɔn don na. Ɲɛdimi furaw de don kɔnɔdimi fura tɛ. Ne bɛ se ka min fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ bakun ATT a kɛra kɔrɔ ye ne ma. A kɛra n teri ye. A kɛra n jɛgɛɲɔgɔn ye. A kɛra n karamɔgɔ ye. Parce que diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ni mɔgɔ b'i ɲɛ ma min b'a f'i ɲɛna karisa nin dabila i kana nin kɛ nin kɛ. N'i ye nin kɛ a bɛ ɲɛ. Ne bolo o mɔgɔ sifaya a sɔrɔli diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na faama kunda a ka dɔgɔ. Donc vraiment depuis ne yɛrɛ ni ATT jɛra fo bi a ma deli ka ne wele n tɔgɔ la. A kɛra jama lajɛrɛ ye o a kɛra dugu kɔnɔna ye o a kɛra so kɔnɔna ye o a bɛ n wele de dɔgɔ. Dɔgɔ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Donc vraiment ATT tanyana bi an bɛ Ala de barikada. A ka dɔgɔ a yɔrɔ. Ni Ala ye min kɛ don min na o de ka ɲi. Ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi. Donc an b'a ɲini an danbaga masa in fɛ a ka a fara kira an ka kira sanumalen a n'a ka sayibaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw o jama kan k'a da yɔrɔ suma bada ye bada ye. An bɛ min fɔ o de ye ka Ala fo. Ni Ala ka jɔnw de ni Ala ye ko o ko kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kun. Adamaden ye Ala ta ye Ala sago de bɛ boli kan. Ni Ala ye min kɛ o ka ɲi. A ɲuman ye min ye o de ye ka ko in segin Ala ma. Adamaden bɛ na diɲɛlatigɛ in na. Maa caman bɛ na maa caman bɛ sa. Mɔgɔ si t'a dɔn k'u sara fo somɔgɔw yɛrɛ. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mɔgɔ min nana a taatɔ don. O ye ko ba de o tɛ fɛn dennin ye. Amadu Ala de y'a latigɛ k'a kɛ diɲɛ mɔgɔba ye. Ala y'o k'a ye. A fatura a ka juru min b'an kan na o de ye an ka yafa ma an ka yafa deli a ye Ala yɔrɔ. Ala ka ko de don ne bɔra fɛ yan le 6 vendredi à 18h. Ne nana yan. Ala ka latigɛ de don. N y'a kanu cogo bɛɛ lajɛlen na k'a ye. Wa n nana fana n y'a ye. An bɔra ɲɔgɔn kan vendredi a ko n ma samedi a bɛ taama. Banni in kɛra o kuma Ala y'a latigɛ ne n'a ka ɲɔgɔn ye. An ye duwawu caman kɛ ɲɔgɔn ye sanni an ka fara. Ka yafa ɲɔgɔn ma sanni an ka fara. Bon Ala ka yafa ma dɔrɔn. Ala ka yafa ma. Musow ni denmisɛnninw teri
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulibalilakaw a ka denmisɛnnin kanu ale ni a ka Mali kanu kama fo dɔw tun bɛ a fɔ a ma ATT an bɛ sa i nɔfɛ. ATT jatigimuso de tun ye anw ye bi kɔni an dusukun tɔɔrɔlen an bɛ kuma ATT ka ko kan. ATT fasoden ɲuman kun don a ye ko bɛɛ kɛ Mali la a y'a se bɛɛ kɛ Mali ye walahi a tun bɛ jamana in fɛ kojugu a kɛra faso fɛ fo k'a fɔ a ye baara yɛrɛ de kɛ fo k'a fɔ nka maa kɛra cogo o cogo i sogo tɛ i jugu fa dɛ n'o tɛ a y'a ta kɛta kɛ a ye jamana in baara ani bɛ jamana in fɛ a bɛ jamanadenw fɛ wa a kɛra maliyɛn bɛɛ fɛ nka maa kɛra cogo o cogo i tɛ se ka diya bɛɛ ye dɔ b'a fɔ i ka ɲi dɔ b'a fɔ i ma ɲi n'o tɛ anw kɔni ala da a m'o ko in ma ne yɛrɛ taatɔ filɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan Sogonikɔ o don n taara n ka ordonnance a ka kan ka wari caman ma dɛ nka an m'o kama maa bɛrɛ sara n y'o furakɛliw kɛ an bɛ ala barika da a ye min kɛ a ka ɲi n'ale ye min kɛ an b'a barika da ATT minɛni an na nin waati in na anw tɛ se ka ala jalaki anw yɛrɛ bɛɛ bilalen bɛ ka ATT ta maa kɔnɔ donc an bɛ ala barika da ka dugawu kɛ ATT ala ka badabada da nɔgɔya ye bi don in k'a sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ an yafara a ma Kulubalilakaw yɛrɛ a tɛ se ka ninakili n'a ma fɔ Kulubalilakaw a ye sinankunya diya Kulubalilakaw bolo fo k'a fɔ n'a ko fɛn o fɛn a b'a fɔ ye Kulubalilakaw don dɛ anw ma nin kɛ dɛ Kulubalilakaw y'a kɛ walahi an yafara a ma maa ɲɛnamaba fasoden ɲuman an yafara a ma a ye baara kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ fan bɛɛ fɛ a ye goudronbaw dilan a ye échangeurs dilan a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fasoden ɲuman kun don an yafara a ma ala ka yafa a ma. A tɛ se ka ban ni ko in kɔni yɛrɛ dusukasiba ye maliyɛndenw bɛɛ bolo hali an denmisɛnninw dɔrɔn tɛ ATT kun bɛ bɛɛ dɛmɛ jamana in kɔnɔ wa n ma dala ni Mali bɛna président sɔrɔ bi waati tɛ ɲɔgɔn parce que depuis ATT ka sigili la yɛrɛ an ye denmisɛnninw ye mais an kɔni hakili bɛ minnu la c'est grâce à ATT que AMO kɛra fɔlɔ a tun b'a fɔ bɛɛ ka bɔ ka taa AMO kɛ mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a négliger mais sisan u bɛ boli la AMO kɛ nɔfɛ c'est grâce à ATT que les cités sociaux la sigidaba ninnu bɛɛ jɔra en plus c'est grâce à ATT que hôpital baw fana jɔra Luxembourg hôpital ani Sévaré hôpital ba diɲɛ ko don diɲɛ tɛ so ye jɔn fɛn bɛɛ ta fɛ donc an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ka yafa don a ma. ATT ye mɔgɔw bɔ gɛlɛya la ATT bugu dɔrɔn jɔli tɛ dɛ a ye baara caman kɛ mɔgɔninfinw ye hali sɔgɔmaden na n sigilen n kun bɛ kasi la parce que ATT daɲana mais jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye an ka jɛ k'a di ala ma ATT ye fɛn min kɛ a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ mais an ka ala deli ala k'a ɲɔgɔn di an ma ala ka badada nɔgɔya ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta kɔnɔ yarabiyama ne kɔni bɛ dugawu kɛ ATT su ni tile ATT bugu jɔli dama tɛ dɛ a ye fɛn ba de kɛ Mali kɔnɔ fɛn min bɛ se ka lakali a y'a yɛrɛ jɛ fɛnw na ka garibuya kɛ ka misiriw jɔ bunadamadenw ye ka siraw jɔ sirako gɛlɛya ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen mais minnu bɛ Bamakɔ u tɛ sirako gɛlɛyaw dɔn ni fɛn wulila yɔrɔ la ATT de bɛ ci bila ka taa ka mɔgɔw cɛ kari la ka se ka na u faso la ka na Mali kɔnɔ ka n'u sigi hɛrɛ ani baden na o bɔra ye dɔgɔtɔrɔso ko problème an bɛ ATT fo k'a barikada ne yɛrɛ ye sage-femme de ye ATT ye min kɛ dɔgɔtɔrɔw ye ala de b'a sara ni hɛrɛ ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ye min kɛ denmisɛnninw ye ka Luxembourg jɔ ala de k'a sara ye ala k'a sara kɛ alijinɛ ye ala kan'a sara kɛ diɲɛ ye an bɛ dugawu de kɛ ATT hali sini a sara tɛ an bolo an seli o seli an bɛɛ bɛ dugawu kɛ ATT a ye fɛn ba de kɛ Mali kɔnɔ a y'a ɲini ka maliyɛnw ta k'an bɛɛ da kɔ la sirabaw Bamakɔ tɛmɛna don dɔ la an ɲɛ bɛ cité UNICEF minnu na ka taa fɔ sanfɛla ninnu na jikɔrɔni sira ninnu a ye yɔrɔ bɛɛ dilan a ye fɛn ɲini cogo sugu bɛɛ la walasa bunadamaden bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya min na ne kɔni ne bɛ foli k'a ye ala ka hinɛ a la ala ka badada nɔgɔya ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta kɔnɔ mɔgɔ si tɛ to yen an bɛɛ bɛ taa don dɔ la. an bɛ dugawu kɛ ATT ye an bɛ dugawu k'a ye saya kɔni a bɛ se an bɛɛ lajɛlen de ma donc toujours an bɛ dugawu de kɛ fɛn wɛrɛ t'an bolo ni dugawu tɛ quoi sinon on sait que vraiment il a bien travaillé au Mali mɔgɔninfin kɛra cogo o cogo dɔ b'i fɛ bɛɛ tɛ se ka y'i fɛ quoi donc a kɔni an bɛ min fɔ vraiment il a bien travaillé parce que a ye fɛn caman kɛ Mali kɔnɔ quoi parce que ne m'a fɔ ko jamanatigi ma baara kɛ mais ATT kɔni ta vraiment bolofa b'ale ta kan parce que a ye logements sociaux jɔ ka AMO kɛ bon vraiment ka pont dilan a ye fɛn caman kɛ Mali na yan quoi parce que hali n'a sara quel qu'en soit bon vraiment an ka tɔgɔ ɲuman fana fɔ ne kɔni vraiment ne kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka da yɔrɔ nɛɛma ala ka hinɛ a la.
Mali bɛɛ lajɛlen de bɛ ka ATT su kasi sabula yiriba dɔ binna min bolofara suma tun bɛ se maliden bɛɛ lajɛlen ma ha ka ja a ka denbaya. Kabini 2002 fɔlɔ yɛrɛ ATT ne ka mɔgɔ yɛrɛ de campagne m'an don ɲɔgɔn na balimaw yɛrɛ de a muso ye ne kɔrɔmuso den de amma mɔgɔ bɛ se ka den wolo yɛrɛ a ka sira t'i la loba ma kɛ ne ATT ma kɛ ne depuis an ye ɲɔgɔn minɛ ka ne ye a yɛrɛ bɛ kan na général ATT y'a dɔn ka ne y'a ka mɔgɔ ye a ma ne bila har bi ne bɛ so min na ala sababu na ATT sababu ne tɛ se ka ATT sara ala de b'a sara en tout cas a ko ne den fɔlɔ a yɛrɛ de commune 5 bɛɛ jeunes ɲɛmɔgɔ a to a fatura mɔgɔ 25 min fatura tɛnɛ ne den fɔlɔ b'a la Abdramane Touré a ko ne ma n ka na ATT bila an tɛ se k'a bila fana bara lobɔ bɛ yen an ye fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ an yɛrɛ ye a ma wari ɲini a ma foyi ɲini ma a yɛrɛ y'a dɔn ne a muso y'a dɔn ne a denw y'a dɔn ne ɲuman ye ne ye u bɛ n wele ne sigilen dɔ yɛrɛ mɛ sisan ne tun bɛ yen kunu hali sisan ne bɛ sigi n bɛ taa yen fo ne su nana a tɛgɛ min kɛ na ne tɛ se ka foyi fɔ ni ani ce a ma ne kelen fɛ a ye Mali bɛɛ fɛ an sigilen don ATT bugu la ala ne ATT sababu a ye n dɔgɔninw ta a ye n denw ta mɔgɔ mɔgɔ ne ko ha kana ni an tɛ wari fɛ nin ta ka don baara la o ye mɔgɔ min ta ne ma ka don tɛni la a ka ca mɔgɔ 5 o filɛ ka u ba n'u fa balo ala b'a sara mɔgɔ t'a sara ne kɔni a ye min kɛ ne kɔni ne tɛ se ka foyi don ala ni duwawu o duwawu min an bɛ min sanba a y'a san n'a ka wari mɔgɔya a t'a fɔ e nɔgɔlen don a t'a fɔ e denmisɛnnin ye a t'a fɔ e fato de a t'a fɔ foyi n'i ko Amadu a b'a fɔ han nam a b'i giri la comme awɔ n b'a kɛ a b'a kɛ ne taara 2002 ne taara campagne kɛ Dangasa dugu 17 Maninga ne kɔrɔbɔra de n'u bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ Dangasa bɛɛ sɔrɔ la a filanan Dangasa bɛɛ sɔrɔ la u tulo bɛ n'u y'a mɛn u tulo bɛ n na i y'a mɛn ne o ye campagne bɛɛ an ye campagne bɛɛ kɛ ATT gagnera an nana sigi dɔw wulila ko ATT ma foyi k'i la a yɛrɛ hakili campagne de an fara ɲɔgɔn kan an ye balimamaw de n ko ne ye fɛn sɔrɔ i kana ne bila ni na ATT ɲɔgɔn na ATT ye fɛn sɔrɔ ne ye fɛn sɔrɔ bari ATT yɛlɛna ne wulila campagne ATT ka gagner ka yɛlɛ sanfɛ n b'a dɔn n'a yɛlɛna sanfɛ an bɛɛ bi hɛrɛ sɔrɔ an bɛɛ maliyɛn bɛɛ bi fɛn sɔrɔ o kosɔn ne ko a tigi ma n ye fɛn sɔrɔ n m'a fɔ a ye dɛ dɔ de taara fɔ a ye a ko a y'a wele ka di yan a ye n wele fo Kuluba a ko i hami ye mun ye ko ne hami ne terrain dɔ san Ngolonbugu ayi Ngolonbugu tɛ Kurumali ne ko a ka n dɛmɛ n k'a jɔ a ko jɔn de b'i ka bɔgɔ ta jɔn de b'i biriki gosi a to n'i ma ATT bugu sɔrɔ nin zɛn na n bɛ so d'i ma i bɛ bɔ luwanse la ko sotigi bɛ ne sɛgɛn n bɛ luwanse la a ma ye n tɔɔrɔ a ko ne ma taa so ɲini n ko yen ye so sɔrɔ ko avance a ye kalo 6 avance di ne ma ne sigira kalo 6 kalo 7 ne ka n tɔgɔ bɔra yan ari ne tɛ se ka foyi kɛ a ni ce tɛ ala ka hinɛ a la ka dara suma ye toujours n bɛ duwawu k'a ye dɔ farala a kan tuguni
Bon ne ni ɲɔgɔnna caman ye ATT-bugu sɔrɔ a diyara ne yɛrɛ ye parce que a y'a dabɔ fantanw jigiya de kama donc a banni a ma diya ne ye mais seulement ne kɔni b'a ɲini mɔgɔ fɛ u kana k'a ma fitiriwale ye quoi ne kɔni Usman ne ma kɛ ATT ma fitiriwale ye kuma dɔ la ne yɛrɛ y'a ye a ye ɲumanya min kɛ Mali kɔnɔ a ye baara min kɛ ne y'a ye télé la a hinɛ de bɛ minɛ parce que u ye coup d'état k'a la a ka ɲuman ma dɔn a ye min kɛ ka fantan jugu tugu ka Mali dilan bɛɛ y'a ka baara kɛ n'o ye Mali kɔnɔ yan donc vraiment a ka taali n'o y'a ka saya ye o kan ka digi bɛɛ la Mali dɔrɔn tɛ dɛ hali kɔkannaw la fɛn fɛn y'a mamutu mɛn k'a fɔ a ye baara min kɛ Mali kɔnɔ donc a man ka k'a ma fitiriwale ye quoi président tɔ minnu tɛmɛna n bɛ se k'a fɔ olu ye dɔw kɛ mais u ka kɛlen ma ATT ka kɛlen bɔ quoi ne yɛrɛ bolo quoi u ka kɛlen ma ATT ka kɛlen bɔ quoi parce que n'i kɛra président ye n'a ma ɲɛ ko i kɛra président ye jamana de b'i kun ka fɛnsigi da i kun na ka jamana sigi o kan donc i ni doni de bɛ ɲɔgɔn na donc maintenant i ka kɛ ka fasodenw nimisi wasa u bɛ fɛn fɛn ɲini k'i k'o kɛ i kan k'o kɛ ATT vraiment moi personnellement n bɛ dugawu k'a ye Ala k'a dayɔrɔ suma Ala ka yafa kama a y'an kɔ kiti min na Ala k'a ɲa k'an ta don makɔnɔ la ko ATT ka kuma yɛrɛ bɛ se ka fɔ ka ban ko amoko yɛrɛ Ala da amoko yɛrɛ dama ma amoko yɛrɛ o ye min ɲɛ adamadenw ye Ala de b'a dɔn hali n'i ka ordonnance ye 10,000 ye ni amo don n'i ka ordonnance ye 30,000 ye ni amo don i ka ordonnance tɛ tɛmɛ 10,000 kan o yɛrɛ dama ATT a bɛ da wallahi Ala k'a da yarabi Ala k'a su Ala k'a suma Ala ka bisuna nɔgɔya Ala ka bisuna ɲininkali Ala k'a nɔgɔya ma yarabi ama an kɔni an bɛ dugawu kɛ kuma ka gɛlɛn ne ma dɔɔni an bɛ dugawu kɛ ATT yarabi ama bɛɛ de bɛ dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ de bɛ dugawu kɛ an bɛɛ de bɛ ɲɛji la kabini kunu fo bi kunu an yɛrɛ ma se ka baara foyi k'an yɛrɛ ye ne yɛrɛ denmuso wulila kunu dɔrɔn ne y'a annonce k'a ye dɔrɔn ATT fatura ne denw jɔlen de tora wallahi a ma se ka foyi k'a yɛrɛ ye ko ayi ko tɛ tiɲɛ ne ko tiɲɛ don n ko saya nkalon tɛ da mɔgɔ la tellement que ATT tun bɛ mɔgɔw jigi kɔrɔ cogo min na a ye denmisɛnninw kanu a ye musow kanu n'i ye denmisɛnninw kanu i ye musow de kanu n'i ye muso kanu i ye jamana kanu wallahi an kɔni bɛ dugawu kɛ ATT ye dɛ kuma foyi t'an fɛ k'a fɔ a ye yarabi Ala k'a su da Ala ka bisuna ɲininkali Ala k'a nɔgɔya ma yarabi ama Ala k'a bɛn alijinɛso ma alijinɛ Ala k'a ɲɛ da kira ka kisi ni sallallahu alaihi wasallam janna turufi dasa Ala k'o nɔgɔya ATT yarabi ama Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Ala k'an bɛɛ ci ɲuman na hali bi jamana Ala k'a basigi an ye fonctionnaire kɔrɔ de ATT sababu la a kɛra sababu ye an ye dugukolo sɔrɔ ka du sɔrɔ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ n'o tɛ fonctionnaire caman bɛ yen dɔ ta retraite la ka sɔrɔ ma sigiyɔrɔ sɔrɔ donc ils sont obligés de débattre ka sigiyɔrɔ la yen donc o senfɛ an bɛ dugawu de don Ala ka yen bɛn a ma en tout cas kɔ kɔni an tɛna yɛlɛ kɔ cogoya si la a ye œuvre min kɛ nin ye ni mɔgɔ sɔrɔla a nɔ la min bɛ se ka a nɔ labɔ o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la kuma t'anw bolo k'a fɔ nin ko in na walahi ATT ye fɛn min kɛ maliyɛnw ye n'an ko an b'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ka ban walahi a y'an bɔ luwanze la an yɛrɛ tun bɛ dugu kɔnɔ luwanze la mais alhamdulilayi an y'an postuli fɛn ka na an y'a sɔrɔ an yɛrɛ filɛ an ta de kɔnɔ sisan i y'a ye bon donc nin ye fɛnba de quoi k'i bila so dɔ kɔnɔ i b'a sara a bɛna fɔ i bɛ luwanze la mais a mana kɛ cogo o cogo don nataw a bɛ kɛ i ta ye i m'a ye o ka fisa ni dɔn ye kan an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se ka fɛn fɔ mun bɛ se ka a fɔ k'a se nimisi wasa ma an bɛ président an b'a fo nin fɛn in ko la nin ko in kɔni an bɛ dugawu de sama ma sa Ala ka hinɛ a la k'a fara silamɛsuw kan Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Amadu Tumani Ture ka jamanakuntigiya waati la a ka fasojɔ baarakɛtaw ye a kodiya maa caman de ye wa caman fana nimisara a ka fanga dafirilen kɔ a segilen ka bɔ Senegali jamana kan tunga san 5 kɔfɛ maa caman de y'a kanu a ka segin ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o de la a kanuɲɔgɔn dɔw ye jɔnjɔn ta k'a di a ma k'a sɔrɔ a bɛ ɲɛnamaya la. Ne
100 kɛ ATT ka 100 ne ka 100 a bɛnna julaw ɲɛmaaya la n'o ye Mali chambre de commerce et d'industrie ni n ko n bɛ kuma waso tɛ n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ sabu ɲuman ka sababuya kɛ baara fɛn o fɛn kɛra a waati kɔnɔna na a sababu a ɲuman n bɛ se k'a fɔ ale de don n'i bɔra aéroport la n'i y'i kunda Bamakɔ kan n'i y'a lagɛ yani an ka bɔ aéroport yɛrɛ la aéroport kura min n'a inauguré la n'a nana américains ka na sira fɛ n'a bɛ fɔ ko Millennium Challenge bi passagers bɛ taa sira min fɛ u bɛ bɔ sira min fɛ o y'a ye fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n'i sera foire kɛnɛ n'a bɛ fɔ ko FEBAC an y'a baara kɛ o ye tiɲɛ ye ni ATT kun ma jɛn n'a ye a tɛ kɛ o y'a ye i ma don Bamakɔ dugu kɔnɔ fɔlɔ i bɛ boli sira min kan i bɛna pont min yɛlɛ ni n ko n b'a daminɛ ten n bɛ se k'a misali di ten ka yɛlɛ fo yɔrɔ jan siraba ko kuma tɛ o pont kuma tɛ o aya mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ fana kɔ dun ka fa sira la mɔgɔw b'a fɔ initiative de tracteur yan fɛ yen ni mais Seyide Talo n'i sera Yangaso n'i ye Seyide Talo kɔfɔ a bɛ san mara kɔfɔ ka taa fo Jɛnɛ donc ATT ka réalisation n'an ko an b'an da don an na bi an bɛ tile bɛɛ ban fɔli la mais maliyɛnw tɛ ɲuman fɛ n'i ma sa a tɛ dɔnya i ye anw Mali chambre de commerce chambre d'agriculture ani chambre des artisans an farala ɲɔgɔn kan ka médaille dilan k'a di ATT ma a don tile ma mɔgɔw ye anw lagosi an ko anw ta tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a kɛ faso kama ka wale ɲuman dɔnya k'a sɔrɔ a tigi ma sa a tigi ma tanya bi o mɔgɔ kelenw kun ban anw buruja k'an neni o mɔgɔ kelenw bi n'i ye jateminɛ kɛ olu bɛ kuma min fɔla bi an'u ka kunu kuma kelen tɛ donc an b'o de ɲini maliyɛnw fɛ ɲuman kɛba i bɛ a fɔ ka encourager n'i bɛ se ka jɔnjɔn ni min fɛn ta k'a ɲɛsin a ma n'i y'a kɛ a bɛ kɛ sababu ye sababu min b'a to mɔgɔ min t'o sira kan a bɛ bila o sira kan pour que dɔ bɛ se ka fɔ a yɛrɛ parce que n'i ma ko kɛ a tɛ fɔ f'i ka fɛn dɔ de kɛ n'i ma fɛn kɛ fɛn tɛ se ka f'i ma dɛ n bɛ segin a kan tuguni vraiment ATT a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Amadu Tumani Ture fatura k'a sɔrɔ a si bɛ san 72 la Turki jamana kan. A ye a muso ni a denw ani maliden bɛɛ lajɛlen to ɲɛnafin na. Ala ka hinɛ a la ka lahara sɔn sumaya a ye. Aminata Daɲon, Kadija Kulibali ale ni Bakari Kone olu de ye nin kunnafoni ninnu bɛɛ ɲini an ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ale ka fatuli koɲɛw kan. An b'a fɔ Ala ka hinɛ a la ka lahara sɔn sumaya a ye ka limaniya di a ka denbaya ani maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Nef TV Jabaranin So filɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la o min labɛnna ni ka lase aw ma Nef TV Jabaranin So baarakɛla bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la ka bɛn bi su in na ma n'o bɛnnen no araba novembre kalo tile 11 san 2020 an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ Ala ka su ɲuman ban ka don n'a natɔ k'o jira ani aw kɛnɛma na.